sama mone bi malion jorona ko no hamina ko do odela sama mone ma fen faraka wari chili musaka ka wa aka no ni mali wari ci sirobe amada o made sama mone bi do fara odi kuna warika ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke o ken sama mone application yi awi wari soro aka compte bonisi la kadam ne credit la abonnement télé fuka ta se kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone compte la kasani wereke nayi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka chifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka soro ko to sebe ni sama mone yi odi kuna warbe augmenter sama mone ireta awo ireta ni iretai. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, on est aux États-Unis, on est au trop. Eh Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais on est où est-ce ça? Ah, on est à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait un master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. ESKJ, École de santé Kalajata, Anna Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limano, doctorate Jango Nyese, bien turcola de Madela Koi, Fieu, Foaka Soro, Ie Bana Nyini Kadona Kari, Mimi Gasawa Gasaka Dangarika, Adamareka Nina Mayala, ou Kalaka Mo Faricolola, ou Oeratin, Fieu, Foaka Soro, Ie la Colson Yuma Segere, Afle Okoro, École de santé Kalajata, Na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, on veut pas voir Kalabankura. 20 000 santé bara Mayesa, Nimbela de Beke, École de santé Na Bolofara Chamala, École de santé Kalajata, on a flecké en bolo jigiye. Formation de qualité, doctorat Siraka, Mimi Segalo Kafo, Oka Dimson Gafutna Yelenye, Opera de Lebekala, Nilakolso Dagabana Nuna, Ugo Polofaro de Flani, Sigle niveau DEF, technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire, deuxième cycle, Noye niveau baguier, infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale. Formation wara au coffre, aide-soignant, Katafara Matronica, Nimpela de l'Edesledo, École de santé Kalajana, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorela. Aywa, la collection, Annie la collection, Aya Seva Jona, Aka la collection Inzagere, Yoni Jamaka Chaya, Utogole de Fla Onver Kalabanguraya, Hôtel Wasulu Coffre de Choi, Walikele Negaduru Bamba, 76 45 85 40, non média 20 80 22 20. Kala. L'Association des anciens footballeurs maliens vivant en France est heureuse de porter à la connaissance du public sportif national et international qu'elle organise la finale de la Coupe du Mali de la diaspora le dimanche 22 septembre 2024 à Livry-Gargan. Placé sous le haut parrainage de M. Salah Ababi, président de la Ligue de football de Tombouctou, la finale de cette 7e édition opposera le FC Sundiata et le FC Kabati au stade Alfred Marcel Vincent à partir de 15h, heure française. Mais avant, un lever de rideau, un match gala mettra aux prises une sélection de la diaspora malienne à celle de la Guinée à 13h. Et tous au stade Alfred Marcel Vincent à Livry-Gargan le dimanche 22 septembre 2024 pour assister à la grande finale de la Coupe du Mali de la diaspora entre le FC Sundiata et le FC Kabati. Le tout sous la haute présidence des autorités diplomatiques du Mali en France.
Une seule adresse, 43e avenue du Marshal Leclerc, 93 190 Livry-Gargan, en région parisienne. Alors, Maliens de la diaspora, ne vous laissez pas raconter ce grand événement sportif. Sortez massivement pour être témoin oculaire de cette grande finale. Sponsor officiel, BDM France. Partenaire, Watibi. Infoline 00 336 43 23 49 41 00 336 52 79 36 74 ou les 00 336 24 93 51 90. Sama mone bi malion jorona kunu hamina kudo. Odila sama mone ma fen faraka wari chili musakaw kan. Wa aka nogoni mali wari ci siro be. Amada o made sama mone bi do fara odi kuna wari kan. Ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni. Awa sani ke ni sama mone application yi. Awi wari soro aka compte bonisi la. Kadam ne kredi la abonnement télé fuka ta se kurani di saralima ope bonisi soro ni bela. Naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la kasani wereke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka kasoro ko to sebe ni sama mone yi odi kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi. L'Association des anciens footballeurs maliens vivant en France est heureuse de porter à la connaissance du public sportif national et international qu'elle organise la finale de la Coupe du Mali de la diaspora le dimanche 22 septembre 2024 à Livry-Gargan. Placé sous le haut parrainage de M. Salah Ababi, président de la Ligue de football de Tombouctou, la finale de cette 7e édition opposera le FC Sundiata et le FC Kabati au stade Alfred Marcel Vincent à partir de 15h, heure française. Mais avant, un lever de rideau, un match gala mettra aux prises une sélection de la diaspora malienne à celle de la Guinée à 13h. Et tous au stade Alfred Marcel Vincent à Livry-Gargan le dimanche 22 septembre 2024 pour assister à la grande finale de la Coupe du Mali de la diaspora entre le FC Sundiata et le FC Kabati. Le tout sous la haute présidence des autorités diplomatiques du Mali en France. Une seule adresse, 43e avenue du Marshal Leclerc, 93 190 Livry-Gargan en région parisienne. Alors, Maliens de la diaspora, ne vous laissez pas raconter ce grand événement sportif. Sortez massivement pour être témoin oculaire de cette grande finale. Sponsor officiel, BDM France. Partenaire, Watibi. Infoline 00 336 43 23 49 41 00 336 52 79 36 74 ou les 00 336 24 93 51 90. An b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn bi ye ntɛnɛn ye septembre kalo ale tile 16 san 2024 an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko bi ye mawuludi ye o kama an ye kunnafoni bila midi la o b'a sɔrɔ maa caman kununa minnu sira batokɛyɔrɔ la Ala ka batow bɛɛ lajɛlen minɛ minnu ye sarakatibɔw fana kɛ ka wurudiw kɛ ka zikiriw kɛ Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ minnu tor'u ka soju la ka Ala deli k'Ala k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛ minnu taara wajulikɛyɔrɔ la fana Ala k'a bɛɛ minɛ minnu taara misiri la Ala k'a bɛɛ minɛ minnu y'u t'u ka so ka ŋaniya ɲuman fana ta Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ a kun ka di minnu ye ka ye kɛnɛbaw kan n'Ala ma se ka kɛnɛya ma d'u ma ka se o kɛnɛ kan an b'a fɔ Ala ka kɛnɛya d'u ma
Saure Mauludu anga jeka beselo keba nous on ont terminé anga Mauludu naissance de anti atola de ngone mukadam de sawon samuru kurati ba ngone de nyina ndai manaka wajulu kero jama kunu dugu sompere aw fana politicien yo ngam démonstration de force de kaka yira mogola kambi aw fana aw te Mauludu ko nyeron aya unta konguru kurane de domala de jalni tara makan dombe fambe bebe donga aya paka tu ay ni soja ni rasulu bangeli odo fora be keba ni ise mi ebore ikeo suro ne tara maga fena Maroc ne tara Magda kadriya ere sumba be ro Maroc ne tara yi olubi domi nga on se go keo uga Misiri abata nga bureau la fo Tour d'Afrique fambe bafuli même misiki kelente bo kana made alfogo Misiri wele wati sera iti to Maroc iti to jamais kana maga Misiri wele kame Misiri e kono na mogo de tay munu ba kono nga on fe uta en plus bausa dongo do concurrence Misiri manga rebe yini ngana mogo u fe ka soro amanga iga Misiri wele a micro be tuika Misiri konna o de fora kokana parce que be mogo tonyo munu wo kulute islam dina ko la ibu tonyo ara la jasisa ni muma ampli sanka bofo kun ka to concurrence ko luka micro datugo atenye ka soro micro boy ne ko ni ne arabu dugu munu nye prophète paix salut sur lui aleka bangeni la odo ko me nyina ma nga denguli amoye de nyira ma yala ko so nga nye anda fa arabu dugu dori mbeka sare alaka boto mine bani ni ye fen ke jena tike konnana fen ni ya ke jena tike konnana iba ke ni ngani am ya alabo donga teme kan bi ayesi togola do e bi bite septembre kalo tletan woroi président kumana suro agoku na ayesi ka carte biométrique sigi senga passeport biométrique Burkina kona ka fengede ube ba nora uba tikati nora la drone ke ande abekele tamashen de be nora la buna nunu dlando natala ayesi lolo étoile logo be nora la peut-être ododo sono bebni tade dlaw président Assimi Akumana Suro minye ayesi ministre ye ulufuna tume gawo dogokun kelembe no be beni kele akuna uyo kurumo karli barake gawo ka fe ka bara do ke ola sefa wari million keme o sheki o taraka di mawma minye sanji ale kololo itamara mamununga gawo ka olufe ayesi no ya soro nyema yu tasigi dugudeu ulufana ta obenyama bi Bamako konna na la soro ma sebela kata sebe bela jiden ira maula hakilla ka fo jamana wara mogondo na munuta ayesire la ro rabi ngana chani ayesire mogo bora Côte d'Ivoire kana ubora Mauritanie kana ubora Sénégal, Tchad, Cameroun, Libéria, Gambie, Guinée équatoriale, Guinée Bissau, Mauritanie, Algérie, Maroc, Tunisie, France, États-Unis, nimbere bien. Est-ce que ayesi bien imbela bon nous bega jeune na fana ko il faut que luka do peuple taina donc bi wula na ta kabini kuna sini ngebe délégation na tola weka tu kumbete donc bi obeke dongono dugula kar saba uyo ojeni dana amasagu ale fana wuli ka joke ana dana masagu mo wera ka la seli la me okoka 22 fana labon be sena sura su ko numbu son jeni ko nana su anitle minye kamparai aleka sambioro ni saba o fana kera basket la malikara nyante nyamadai
Nya sura atete la ailleurs, on a trop de problèmes. Ailleurs, on demande trop. Ailleurs, on est exigeant. Ailleurs, on s'attaque. Il va y avoir ailleurs mia football. Atete de une fois 2007, nous sommes allés nous couper à voir Dakar. Voilà. Alors, voilà les résultats. Ailleurs, on nous fatigue. Ailleurs, on nous demande beaucoup d'argent. Ailleurs, on a trop de problèmes. Ailleurs, ils ne se comprennent pas. Ailleurs, ils ont trop de soucis. Ailleurs, ils n'ont jamais... Il y a la minute dans mon frère. A te fait qu'à faire football. Non, a te fait que Mali président. A koko beta ko chaban takada la kale tere. Nega so bolaw. Fade ngene ka Côte d'Ivoire ka ofi. Ulu ka tour cyclisme be sena. Boli ku folo mingara. Burkina wula ni sara folo e. Ka Cameroun doga ka Mali ka sabanai. Demisen fidini munu mekene kai Mali olu beda. Iwara ngoni ufana be sra ube ante gagne tukumi ngove odaye ni kele yi. Nala sonama joliba ale fana ye se soro ya kele anifu stade ko no buruna libera ka ofi bon anu maro nga ko joliba ale be se tamana na ale be ko ka ale be bolonye ne mata bon stade mena fana be se so kono bolonta na ko sebe ame dugo ke awbe kala sa bakido aya to ko de me abe manamba do kala sa baki ale de toko dara équipe mina o de CAS ko futa ko sabananta ballon rep me kata dugukolo ngo kala sa baki yere ka dugukolo dile amano ga kunu na sibi bere tume terrain anala sonama anatla ka jawira awla o jaw fana biya ni anga andongai yani anga sega atobela jele wala awye keba jalo biya mi amara nun keta ale fana biya soni samba bela jele wala sega famya tugum gouvernement e bike barablay ka sabya ke ko mawludu ko alebe sena mawludu no ye kira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam alega bangeni mi nabe nyina ma islam dine ma ofe sango san nyina ndala fana na fo santo abe to mu wajulu kara yoro chama mi nye Sheikh Sufi Bilaliye ale ko ni yelamana ayreka misri kono na senu ngawfe omnisport ko barabe ka ke walujulu ale taw ko ni talike minga oye manifin yere I jorob sa ke muye I fasokola fanto fe fana nya ka fo to bela jele ye laydu time shala baya ale tume terrain shabala minye Ousmane Cherif Madane Aidrae ale kume omnisport versi marsila omnisport tede aida ke ba ebe omnisport korodo akoro fae wala farkolo yene je be odi abfodma ko omnisport farkolo yene je be tege ya sa omnisport versi marsi do sa omnisport modu keta do be kulujula kan yere ke ko ima wala on do fana bora école régionale longa na ofsani donc amadou ko ke mawludu alaka timo ko mandi an islam bela jelema so mada na antna na chronique ke sabula ambe fetila fetire kadoy nga ngon me mi fo mo ye fon fenke ala nyabi ngani ala janatikala ye ko ke mimbi kono ala bo donga teme ire kan ya ke ka nyo ibi ire yi ima ke ka nyo ibi ire yi ite seli ala ite seli kirawe seli ire ri baraji ire ri tay dugo ire ri tay ni ye mo tonyo kibe se kola bi se bi ye bi se ka ko ke ala fana be ala ti preseo aba ambe kono mama be se ka fon fenge bi o ka ke dugukolo do koni dugukolo kon dara do fe jiere dara do ko fe ko bela jele mi soro sababu ya do fana fe anga miru to la anga mayake mati sebeke ni yae mo ba fo ko sabali sege sede biye
an ka sigidaw la n'a fɔra ko ka dugu maa ɲɛnamaw wele a ma fɔ alimami a ma fɔ dugutigi a ma fɔ dɔnnina a ma fɔ min ka kɔrɔ ni bɛɛ ye nka n'i bɛ dugu la ko ti sari la fɛn tɛ f'i ye i da tɛ don ko la i yɛrɛ kɛ farankan ye sabula e jɔyɔrɔ de man bon nka bi diɲɛ y'o tiɲɛ k'o kɛ nata ye ko fɛn bɛ minnu bolo an ka tugulu kɔ an bɛɛ ka an ti maa sɔrɔ tant que an bɛ fɛn ɲini na an tɛ maa sɔrɔ parce que maa ni fɛn tɛ kelen ye maanifin i yɛrɛ de ye i m'a ye hali ni mɔgɔ banana dɔgɔtɔrɔw tɛ fura ɲɛnama si tɛ fura k'i la i b'a fɛ i ka farafin furakɛ dɔ bɛ fɛ i ka fura kɛ anw fɛ yan o ye dɔgɔtɔrɔ ɲɛnama bɛ taabolo ye bi diinɛ bɛ dan kun min kan an ka jamana kɔnɔ diinɛ ɲɛmaya bɛ minnu bolo an ka jamana kɔnɔ minnu ko k'olu yɛrɛ diinɛ matarafabaaw y'an ka jamana kɔnɔ u ka duw kɛcogo u ka kabilaw kɛcogo u yɛrɛ kɛcogo o k'an ka misali bɔ bɛɛ lajɛlen ye maanifin i bɛ se ka fili fɛn min ma f'i niyɔrɔ kuma n'i y'i kɛ ko mɔgɔ tɔw b'u kɛ cogo min ayiwa n'i ye min sɔrɔ la i yɛrɛ fana y'o ɲini n'o tɛ ala deli ala bato ala ɲini ne ma dala n'o sera ko dɔw la dɛ san 10 faligɛn kana falikan mɛn fiyewu i na bɔlɔn caman dɔn ayiwa ko kangarida ka fisa wuli ka bɔ n tɔnga ye anw bɛ dan yan nin ye an seni ye nin kadɔ bɛ di jɔnni ma bi maliyɛnw tɛ aha sinon dɔw fana ko k'olu tɛ mawuludilaw olu ko ko ayi ko arasulu ka bon ma dɔw ko ten o ye dɔw taabolo ye an b'u bonya n'u taabolo ye anw minnu an b'a kɛ an k'a kɛ ka ɲɛ an kana don mɔgɔw kun an ko kɛtɔ an kana taa dɔw mago sa an yɛrɛ yiratɔ a n'an ka ko kɛcogo an kana taa mɔgɔ dɔw ka ko dɔw tiɲɛ fɛn sugu bɛɛ bɛ bɛn Mali la yan a sugu bɛɛ anw de fɛ yan ni kɔɲɔ bɛ kɛ sira bɛ tigɛ foyi tɛ fɔ mɔgɔ ye denguli bɛ kɛ sira bɛ tigɛ janaja bɛ kɛ sira bɛ tigɛ denguli bɛ kɛ sira bɛ tigɛ maaw ka kungonciniw bɛ sira tigɛ nka anw de ko fana ko maa si kana don maa si gasi la anw de ko an k'an jija an bɛnna min kan bɛɛ kɛ i kumakan bato nka anw de bɛ se amara fɛ amara ɲa ma dɛ tiɲɛ don nin de y'a kɛ to nka an ka kɔfɛ siranin lajɛ amara n tɛ fɛ ka kado di bi mɛ n da yan nin kado in kan ka bɛɛ bɔ bi mɛ an bɛ nin di an ka maliyɛn bɛɛ ma quoi nin ye bɛɛ ka kado ye bi asimi ninnu an y'olu to yen olu b'u reposer bi quoi n y'a mɛn ko premier ministre kumana dɔ ye a ci ma n ko non an ni premier ministre tɛ baara kelen na o an ye kunnafonidilaw de ye anw tɛ jaabilikɛla ye an tɛ répondeur ye o premier ministre bɛ se ka fɛn dɔ kɛ an tɛ se k'o kɛ ale bɛ se ka fɛn dɔ fɔ an tɛ se k'o fɔ hali ni y'anw sara an tɛ se k'o fɔ fɛn dɔ fana se bɛ anw ye an bɛ se k'o kɛ premier ministre fana tɛ se k'o kɛ mais nin b'a diya parce que nin b'a jira k'a fɔ k'an fana bɛ dɔ la de mɔgɔw y'a tigɛ k'a ci ne ma kunun ne bɛ ŋaɲakɔnɔtaga la n ko n ko nin yɛrɛ de y'a ko jama yɔrɔ ye ça veut dire que anw fana bɛ fɛn dɔ la ja anw kun t'o kalama ala k'a ɲɛ ka d'a ma amara tɛ fan fɛ ala k'a ɲɛ k'a d'a ma a fɔlɔ n'a laban ala b'a bɛɛ lajɛlen ɲɛna kɛba n'i y'a mɛn ko jeli kuma tɛ don i la i ka hɔrɔnya siga bɛ don a la i b'a mɛn anw fantanw de la ko l'argent ne fait pas le bonheur a t'an kun de anw de t'o fɔ a cɛ ku y'an tɔɔrɔ l'argent même ne fait pas le bonheur k'a sɔrɔ ala ka sababu ɲuman k'an ye kunun sɔrɔ
Colonel Assimi Goïta a eu la série Jamana Télévision Sobala, Kakeni ISI ale Sankeleni. Président a eu Bonyama Segike Kanyeshi ISI Jamana Dembela Jilema. Mouniye Wulika Johnny Chesruke, Yasa Jamana Saba Mesaka Nyan Soro Tukomi. A eu Jamana Imbela Jilen Dionfo, Ukatimina Januka Wulika Januka, Wulika Jonuka Danayala, Kanyeshi Uluma. Bara Munyato ni ISI Nana. No seben fasrila ka ben ninkaloin alet le temps an wora ma salongo o sangele hugumu konnana ko kabe ka dantigalike kun folo la ko u kun charte dibta ko guruma de sigi senga jamana munumbe nu ulubo gunga sa uluka se ku bolo du nyoma ka wulija gulika joke ka nyeshi ba manchi wale ni juga wale ke bawma jamana sabayin lakana baw uluka se ka baraka nyanfe tale nyefe u yere nana e ka fo no ya soro bela jeleme ki fasaja ki nyinja kosebe uye benga unge uni nyanche jamana obe se tuko mina ka do nyanfe ba manchwale ni ga wale ke ba ku nobo o wulika jo ya to bi minyi bara chaman siraka ke o kumu konna na sa jouer kalo temene otle woro ku nyan soro Niger ka ofe ya sasa ga jekulu ka seben krengren kala ka to ko Confédération des États du Sahel ni oye ISI o min sigilen fana filɛ nin ye Assimi y'a yira k'a fɔ ko ka baaraw bɛna boli fɛn belebeleba saba kan wolomasiri tabaw ta tɛmɛnen kɔ ka bɔ a la jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ sira ɲɛnabɔ kumaw ko olu bɛ bɔ a la n'o ye diplomasi ye yiriwali fana ko o fana bɛ a la nin taabolo saba in bɛɛ lajɛlen na ko ale bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ a n'a tɔw yaasa jamanadenw olu bɛ se cogo min na ka lafiya sɔrɔ ko wulikajɔ fɛn fɛn kɛlen don olu fɛ nin waati in na o bɛ bɛn jamanadenw ka lafiya min kɔni olu ka baara ye o ye sɔrɔsiya ta fanfɛla ye baaraba bɛna na k'o kɔnɔna na hakili la k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen ale yɛrɛ Mali jamana yɛrɛ min miiriya ni sɔrɔsiw kan ka baara kɛ o la o ko dantigɛlen don nin waati in na Assimi ko a ka kuma kɔnɔna na ko n'Ala sɔnna a ma ko don nataw la ISI ale tɔgɔla passeport diplomate biométrique o bɛna na bɔ o passeport biométrique in sa jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ o kɔni bɛna kɛ munumunu sɛbɛn ye nin bɛ fɔ ka da kun min kan n'o y'a sɔrɔ CEDEAO ale ka laɲini min n'o fɔra n'o ye sɛbɛn ye décembre kalo nata in tile 31 ni Mali bɛ CEDEAO la n'a t'a la o b'a yira k'a fɔ ko CEDEAO passeport mana kɛ jamana in saba mɔgɔ man bolo olu tɛna se ka baara kɛ a yira k'a fɔ ko n'o kɛra maa 800 olu de ka passeport o bɛ tiɲɛ sabula olu de bɛ kɛ kɔfɛ a wagati a caman bɛ bloqué donc Burkina ale kɔni kɔnna ka a ka passeport yɛlɛma joona ka CEDEAO fɛnw bɔ a kan sisan Assimi y'a yira k'a fɔ ko jamana saba in bɛɛ lajɛlen bɛna jɛ ka passeport kelen ta n'o ye ka passeport biométrique ISI ye o fana nafa n'o baaraw bɛna kɛ cogo min na peut-être a bɛna teliya ka bɛn yanni décembre kalo ye ale cɛ sabula CEDEAO maaw o fana kan k'o ta n'u bila fɔ ISI a jamanaw bɔli la CEDEAO ale gun kan président ye min fɔ a ka kuma la belebelebaw la o ye nin ye ko don nataw ko olu bɛna na ja ISI kɔnɔna na kosɛbɛ sabula sɔrɔ min bɛ yen nafa min bɛ yen danaya minnu bɛ yen maa minnu bɛ yen n'olu ye danaya ta ka da u kan n'u bɛ k'u dɛmɛ diɲɛ kɔnɔna na fana a ye dɔ fɔ nin bɛɛ lajɛlen na ko nka jamanadenw kana u sigi olu de ta ye ISI ye n'olu y'a bila yɔrɔ o yɔrɔ jamana saba in u tɛ se ka tɛmɛ o kan sabula u ka laɲini n'u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen a kɛ kun ye o ye Zarokaw fɛ yen Ber ale mara la wolomasiri tabaw olu kɔni ye mugu ci minɛn dɔ la donida minɛn dɔ kunna ani gɛrɛkɛ minɛnw u kɔni kun kɛlen don k'u fa taji la tewu u bɛ fɛ ka taga n'u ye drone kɔni ale ye o ko jateminɛ sa ka o bɔ baara la pewu an b'a yira la fana k'a fɔ Bankas ale marabolo la Paru ni Sogobiya ni ɲɔgɔn cɛ min ye bamanciwale kɛbaaw ye u ye tiɲɛni dɔ kɛ Amara an b'a lajɛ n'an sera ka dɔngɔnɔw olu yɛrɛ ye ja min caman ka kɛ n'o waleya in ye an bɛ taa n'o ye fɔlɔ. Toujours, nous sommes le 15 septembre 2024. Donc, photo nombre bɛɛ lajɛlen, photo kura nombre bɛɛ lajɛlen. Hakɛto ɲinikaw fɛ min ye nin ye ja filanan ye ja fɔlɔ min bɛ sa ale bɛ tali kɛ dɔngɔnɔw olu ka maa min bɛ ni ale bɛ ɲɛfɔli kɛ ka kɛ ni attaque ye attaque min ni o kɛra Sogobiya ale ni Paru ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ka taa sisan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ni ye vidéo urgent ye
ni ye dusu kasi vidéo ye n'a y'a sɔrɔ a b'a partager a ka se Mali autorité ma bi an bɛ yɔrɔ min na bi samedi le 14 novembre 2024 ko dɔ kɛra Paru ani Sɔngɔbiya cɛ mɔgɔ minnu bɛ taa mawulu kɛ Bamakɔ o bɔra Koro ka na Bankasi k'u bɛ tɛmɛ ka taa Bamakɔ Paru ani Sɔngɔbiya cɛ o ye karu 3 bɛɛ minɛ ka kɔnɔnamɔgɔ bɛɛ labɔ ka musow ka bololafɛn bɛɛ minɛ ka muso labila ka taa mais o taara ni cɛw bɛɛ ye bi n bɛ ka kuma waati min na bi samedi le 14 novembre 2024 o ye karu kɔnɔnamɔgɔ bɛɛ minɛ cɛw kɔni o taara n'a bɛɛ ye ka muso labɔ ka u ka bololafɛn minɛ ka muso labila maintenant o ye karu 3 bɛɛ jeni ɛri Kona ani ɛri Ɲende ani ɛri Kilimanjaro o ye nin karu 3 bɛɛ jeni ka kɔnɔnamɔgɔ bɛɛ labɔ ka taa ni cɛw ye ka muso bila ka muso ka bololaminɛ bɛɛ minɛ ka muso bila a kɛra bi samedi le 14 2024 bi samedi le 14 novembre 2024 donc an mako bɛ dɛmɛ na an mako bɛ duwawu la mɔgɔ minnu kan ka taa mawulu kɛ Bamakɔ ka olu de minɛna bon dɔw sigilen bɛ Bamakɔ ko mawulukɛla k'u kan ka faga ko bidamɔgɔw bɛɛ kan ka faga bon ninnu bɛ ka taa mawulu kɛ Bamakɔ u y'u lajɔ sira la k'u labɔ ka taa ni cɛw ye ka muso ka bololafɛn minɛ k'u labila an bɛna mun de fɔ sisan an mako bɛ dɛmɛ na bi donc a y'a fɔ autorité ye u ka jija o ma taa yɔrɔ jan a kɛra bi samedi na le 14 novembre 2024 donc o ma taa yɔrɔ jan a kɛra Paru ani Sɔngɔbiya cɛ donc n'a ye nin vidéo sɔrɔ a b'a fɔ autorité ye u ka jija cogo bɛɛ la ninnu ka se ka labila a ye sabari nin yɔrɔ nin an y'a ta ni ka segin fɔ Paru ani Sɔngɔbiya solution ka sɔrɔ solution ka ɲini waati bɛɛ u bɛ mɔgɔ minɛ ka taa ni mɔgɔ ye ka mɔgɔ ka bololafɛnw tiɲɛ a mɔgɔw u yɔrɔ dɔnnen don yɔrɔ min ko bɛ ka kɛ Paru ni Sɔngɔbiya cɛ sɔrɔdasiw bɛ Bandiagara sɔrɔdasiw bɛ Bankasi a tɛ se ka bolo di ɲɔgɔn ma ka solution sɔrɔ nin yɔrɔ in na wa vraiment an mako bɛ dɛmɛ na a ye vidéo partager a y'a partager ka taa yɔrɔ bɛɛ bi pour que an ka se ka dɛmɛ sɔrɔ dɔngɔnɔdugu kɔnɔna ye ka kɛ ni nin waleya ye sa jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ dɔngɔnɔw fɛ yen n'a bɛ fɔ o ma sa ko mouvement patriotique pour l'unité et la sauvegarde des cercles de Bankasi olu ye communiqué kɛ k'a jira k'a fɔ k'u dusuma kasalen don k'u ka maa caman minɛna kari ale kɔnɔna na Paru ani Sɔngɔbiya pont o kɛrɛfɛla la waleya in ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye min ye mobili ninnu kɔni ye u ye taa don olu bɛɛ lajɛlen la k'olu jeni nin waati laban in na fana a jira k'a fɔ ko min ye nin wulikajɔ ninnu kɔni bɛ kɛ ni bamaci wale kɛbaa ninnu fɛ waati ni waati ekɔlitaw waati min na fana maaw bɛ caman bɛ kɛ mobiliw kɔnɔna na k'u bɛ taa u dungo yɔrɔw la k'o bɛɛ lajɛlen de b'a la u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye nin waleya cɛjugu in kɔni u b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka fɛɛrɛ ni dabali sɔrɔ o la mouvement min sigilen don Bankasi ale ka yiriwali n'a ka ɲɛtaa kama bɛn ni kelenya hukumu kɔnɔna na k'u b'a ɲini wolomasiri tabaw fɛ u ka dɛmɛ ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan denmisɛnnin minnu fana bɛ yen n'olu ka ekɔlita kow bɛna na se n'olu dɔw bɛna na segin ka taa Moti walima dɔw bɛ bɔ Mopti ka segin ka t'u ka duguw la olu ka escorte kow bɛ se ka kɛ sen kan sigi sen kan cogo min na wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka kɛ waati min na u y'a jira k'a fɔ k'olu yɛrɛ dusuma kasalen don kosɛbɛ sabula nin waati na min ye dɔngɔnɔdugu kɔni kɔnɔna ye lafiya ale bɛ ɲini ka na dɔgɔya o hukumu kɔnɔna na Dana Amasago maaw olu ye wulikajɔ kɛ yɔrɔ dɔ la Amara an ka jɛ ka o fana lajɛ k'an ka ruwa fo kɔnɔ Yusuf Tolo bɛ ka na jigin an ka ɲɛmaa Noel Tesige Ahamadu Arama Bamba toujours Yusuf Inogon ale sɛmɛ kana a ka bonya hukumu kɔnɔ donc bi kɔngɔ jara ala barikada la ni kɛra sɔgɔra kanda wala donc o de hukumu kɔnɔ donc an taara patrouille ye pour que o ka se ka u ka ɲɔw bɔ o de hukumu kɔnɔ mɔgɔ ninnu taara cu anw kan ye a ma kɛ basi ye comme minnu na bɛ dɛsɛ dɛ minnu burula o kɔ donc moto den naani ani nɛgɛso kelen donc ani o ka matériel wɛrɛw donc bɛɛ ka ala barika ka ala fo bato ala k'aw kisi ala k'aw tanga jamana ala ka basigi ala ka kɔlɔsima ala ka hɛrɛ nati maliba kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnna ka bomasi fo jalasago ani bɔsɔ dosoden bɛɛ o n'u ka balimaya olu de sera anw ma ka kule k'an k'ale dɛmɛ ka se ka ɲɛw bɔ ko ni sɔrɔla o de hukumu kɔnɔ k'a ni balimaya a dansɔgɔ ni ko
ayiwa nin tun ye dana amasago maaw ka laseli dɔ ye laseli min n'o o kɛra sa wulikajɔ ye wulikajɔ min maa minnu tun bɛ n'olu bɛ ɲɔtigɛ la nin waati in na olu dɔw kɔni tun b'a fɛ ka taa bi olu kan AES ale hukumu kɔnɔna na an y'a yira o la k'a fɔ ko min ye minisiri 3 AES tɔgɔla sa dɔgɔkun kelen bɛ yen n'o sigilen don bɛn ni kelenya hukumu kɔnɔna na o baaraw kurumokarili kɛra Gawokaw fɛ yen baara in ale bɛ tali kɛ mun na sa o ye k'a yira k'a fɔ Mali yɛrɛ kɔnɔna na yan san o san dɔgɔkun kelen o de bɛ sigi sen kan yaasa bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kan bɛɛ bɛ se ka kɛ maliden bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ cogo min baara in bɛ daminɛ san o san septembre kalo tile 15 ka taa kun fɔ tile 21 o hukumu kɔnɔna na sa min ye colonel major Ismail Wage n'ale bɛ bɛn ni kelenya minisiri ko kunna cɛfɔ ni kan bɛ an ka jamana kɔnɔ ale tun bɛ yen colonel Assa Bajalo minisiri min sigilen don an ka jamana kɛnɛya ko ale ni maaw tɔbɔtɔli ko kunna ale fana tun bɛ kɛnɛ kan Gawokaw fɛ sa a yira k'a fɔ ko général Mohamed Toumba Boubacar ni ale ye ministre d'état ye Nigerkaw fɛ min ɲɛsinnen don jamana kɔnɔ lakana ma ani marabolo bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kan ka taa se bɛn ni kelenya o sinsinni kan Niger kɔnɔna na ale tun bɛ yen min ye Nandi Some Jalo ale fana tun bɛ kɛnɛ kan Burkina bɛ olu ka ministre min bɛ yen n'o sigilen don maaw tɔbɔtɔli o kɛnɛ kan adamadenya ale lafiyalen bɛn ni kelenya sinsinni muso ani du o baara o bɛɛ lajɛlen ma ale bolo Burkinakaw fɛ yen ni maa ninnu sa u n'u nɔfɛ maaw ka taa fara CNT maaw kan ale ni Gawo yɛrɛ maa mafalenw camanba olu de kɔni ɲɔgɔn sɔrɔ Gawo kɔnɔna na sa ka se ka nin baara in kɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa mafalen ninnu bɛɛ lajɛlen ka taa fara minisiriw kan sa u kɔni ye dɔgɔkun 3 baara tako 3nan in daminɛ sa a ka bila hukumu min kɔnɔna na o ye ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ sanjiko la AES ale jamanaw kɔnɔ waleya in bɛ tali kɛ sa min ye AES jamana maaw yɛrɛ ye u ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na sanji ale kɔlɔlɔ min bɛ ka se jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma AES kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna la sa Gawo yɛrɛ kɔnɔ maaw olu y'u ka nisɔndiya jira kosɛbɛ Gawo sugandili la ka taa nin baara in kɛ sabula bi n'a sɔrɔ Mali fan bɛ min ka maa minnu ye kɔlɔlɔ sɔrɔ sanjiko la n'o ka ca ni bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ o ye Gawokaw ye ni Gawo bɔra yen sa Segu bɛna ka sɔrɔ ka Bamako ale da o kan u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Gawokaw kɔni ye u bisimila ka ɲɛ nisɔndiya ani hunyanhunya kɔnɔna na bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kan bɛɛ k'o kumaw k'olu caman fɔ u ye waleya in senfɛ Ismail Wage ale ye sefa wari miliyɔn 100 sɛki o ta k'o di maaw ma maa minnu n'olu bɛ degun kɔnɔna na bi dɛmɛ in ale bɔra Mali ɲɛmaaw yɔrɔ ka ɲɛsin dugudenw ma duguden minnu n'olu bɛ gɛlɛya kɔnɔna na ka sababuya kɛ sanji ale ye tiɲɛni k'u fɛ yen colonel Assa Bajalo na ale ye kɛnɛya minisiri ye ale fana taara ka taa minɛn dɔw di balo b'o la dumunifɛnw bɛ o la maa minnu bɛ yen ni olu ye degun sɔrɔ olu sigilen don kɛnɛ mun kan sa ka se ka taa o baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ye maa mafalen ninnu ni minisiriw sa yan'u ka bɔ Gawo kɔnɔna na u ye munumunu salo kɛ Gawo maa minnu bɛ yen ni sanjiko gɛlɛya ye olu sɔrɔ minnu fana bɛ yen ni basigibaliya min bɛ an ka jamana kɔnɔ bi n'o olu ye Gawo kɛrɛfɛlaw bila ka na sigi Gawo kɔnɔna na maa minnu fana bɛ yen ni olu sigilen don cité espoir fana na n'o o ye fɛrɛ kɛnɛ sigilen sen kan UNICEF fɛ sa u y'olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka taa olu bɛɛ lajɛlen fana fɛ yen min ye minisiriw ye yan'u ka bɔ Gawo kɔnɔna na sa a yirala k'a fɔ ko u taara ka taa u ɲɛda min ye Gawo maa mafalenw maa o dugutigiw Gawo kabilatigiw ka t'olu fana bɛɛ lajɛlen fo ka sɔrɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ gouverneur la sa tilelafana dun kɔfɛ bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ ka kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye défilé militaire ale labɛnw bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ sɔrɔdasiw nin y'a tile damadɔ ye maa minnu ka surun base la kosɛbɛ u b'a ye k'a fɔ min ye paraw ye olu bɛ jigin kuma caman fɛ dugu yɛrɛ kɔnɔna na yen fana wulikajɔ minnu bɛ sen na maaw b'a dɔn k'a fɔ ko min ye 22 ye ale labɛn bɛ sen na n'Ala sɔnna ma défilé in sa ale kan ka kɛ jeudi de kɔnɔna na jeudi fana kɔnɔna na sɔrɔdasi kulu gendarme kulu polisi kulu garde nationale ka taa fara eaux et forêts ni surveillant ni prison bɛɛ lajɛlen kan fɛn fɛn kan ka défilé u bɛɛ lajɛlen kɔni u bɛ ka so ka taa ye don o don ka taa lajɛ baara bɛna kɛ cogo min a yirala k'a fɔ sa ko sini ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ Sadio Kamara ale kan ka taa baara ninnu bɛɛ ayi sini baro kɛlɛtigi de bɛ taa baara ninnu bɛɛ lajɛlen lajɛ alamisa sa Sadio ale bɛ sɔrɔ ka taa i ɲɛda a baaraw kan n'o y'a sɔrɔ a ko bɛ cogo min na yanni défilé yɛrɛ o don cɛ o hukumu kɔnɔna na sa 22 keba sɔrɔdasi fɛti tɛ dɛ ayi 22 maliyɛnw ka fɛti de yɛrɛma hɔrɔnya fɛti de don
mun ye 22 kɛlɛ kɛ u ma marifa ta u ma foyi u y'a kɛ ni hakilina nu fɛrɛ de ye aha donc a bɛ mɔgɔ caman na ko 22 sɔrɔsiw ka fɛti sɔrɔsi fɛti tɛ dɛ maliyɛn bɛɛ de ka fɛti don o hukumu kɔnɔna na i taara Binta min ɲininka a ye min fɔ 22 ko la an ka jɛ ka o lamɛn k'a yira u la k'a fɔ ko 22 bɛɛ de ta ye san 60 indépendance mais bon en tant que femme ka ayira musow jɔyɔrɔba de bɛ indépendance la a fɔlɔfɔlɔ n'o y'an ka président Modibo Keïta ye ale de la ka musow wele k'u ka bololanɛgɛw ani ka bugulu di pour que ka se ka jamana jɔ parce que bolokɔni kelen tɛ bɛlɛ ta bɛɛ de faralen ɲɔgɔn kan a bi ɲɛ bon musow fana ye mɔgɔ min ye musow de ye baw ye musow de ye denw ye musow de ye dɔgɔninw ye musow de ye a bɛɛ ye vraiment an ka wuli k'an jɔ an n'an denw an n'anw cɛw maliyɛn bɛɛ yɛrɛma hɔrɔnya tɛ se ka ta da la yɛrɛma hɔrɔnya a bɛ ta ni kɛwale de kɛwale ye jumɛn ye mun se ye mun ye kɔɔri bɛɛ i kɛra médecin o i kɛra diɲɛ baarakɛla jagokɛla o i kɛra journaliste o i kɛra diɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye yɛrɛma hɔrɔnya an ka faso yɛrɛma hɔrɔnya bɛɛ de ka cɛsiri b'a la i kɛra diinɛ mɔgɔ i kɛra diɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye an bɛɛ ka wuli k'an fara ɲɔgɔn kan tɛgɛ ni ɲɔgɔn ma n'o ye an ka 22 septembre ye ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ surtout Mali yɛrɛ bɛ situation min kɔnɔ sisan foyi tɛ se ka Mali in bɔ nɔgɔ la tant que an ma kɛ kelen ye foyi tɛ se ka Mali in jɔ tant que n'an yɛrɛ tɛ wa foyi t'an bolo ni Mali in tɛ an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ bɛɛ ne ɲininen don Ala yɛrɛ ale ye diɲɛ da kanu de kama tant que an ma ɲɔgɔn kanu an ma kɛ ɲɔgɔn fɛ an bolo an bɛ lafiya min sɔrɔ an t'a sɔrɔ maa si tɛ se ka bɔ kɔfɛ k'a bɛna Mali in jɔ vraiment nin yɔrɔ la hakili bɛ se an ka diaspora mɔgɔw ma maliyɛn den bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ n ka foli b'a bɛɛ ye maliyɛn denw aw ni ce aw yɛrɛ halisa an ka wuli k'an jɔ sani samiya wɛrɛ ka se an ka wuli ka fara ɲɔgɔn kan fɛn min b'a to nin tiɲɛni sugu bɛ don n'o y'an ka yɔrɔ sigidaw nɔgɔw ye n'o y'an ka duw nɔgɔw ye n'o y'an ka quartier nɔgɔw ye n'o y'an ka jamana nɔgɔ ye sanfɛmɔgɔ tɛ se ka jigin ka na nin kɛ duguma dɛ anw yɛrɛ minnu bɛ nɔgɔ kɛ f'anw de ka bɔ ka nɔgɔw fɛ en même temps an ka pɔnw lajɛ an ka caniveaux labɔ à temps avant que samiya ka se prévention an ka wuli joona ka baara kɛ sanni a wagati cɛ vraiment kɔlɔlɔ min ye an balimaw sɔrɔ an bɛ dugawu de k'u ye Ala k'u kisi ni ɲɔgɔn wɛrɛ ma on est de cœur avec eux vraiment a kɛra a ma bɛn an ma a ma diya an ye Ala ka bɛɛ kisi ni ɲɔgɔn wɛrɛ ma san wɛrɛ sanni san wɛrɛ cɛ samiya tɔ ye 6 mois ye bɛɛ ka wuli ka éducation dɔ de don jamana in kɔnɔ n'o ye nɔgɔw kana fili ka taa bila bajiw la nɔgɔ kana taa bila fonsew kɔnɔ nɔgɔ kana kɛ tan nɔgɔ kana kɛ tan mɔgɔninfin y'i yɛrɛ de i bɛ nɔgɔ min kɛ i yɛrɛ ka se ka entretien kɛ mais sanfɛmɔgɔ tɛ se ka jigin ka na nin kɛ duguma de mais fo bɛɛ k'i occuper i ka droit de la jamakulu jɛlen de bɛ bi fɔ mais n'an y'an yɛrɛ sigi k'a ti ɲɛ fo faamaw kana kɛ anw de dun bɛ faamaw kɛ faamaw ye a bɛ daminɛ duguma de ka yɛlɛ mais a kana bɔ sanfɛ ka jigin abada f'an k'an cɛsiri an ka jamana ye an ka jɔyɔrɔ ɲɛnama ta ka baara yɛrɛ de kɛ a kana kɛ kuma ye dɛ a ka kɛ baara yɛrɛ yɛrɛ de ne ye maliden de ye ɲɛmɔgɔw de b'an na mɔgɔninfin kelen ka idéologie tɛ i ka idéologie ye mais ni majorité taara yɔrɔ min na i bɛ taa o yɔrɔ la bon mɔgɔ o mɔgɔ bɛ poste min na bɛɛ n'a ka dɔnta bɛɛ n'a ka kɛta an bɛ ɲɔgɔn respecter o kɔnɔ Ala ye bi an garisigɛ kɛ ni sarasiw ye n'olu y'an ka ɲɛmɔgɔw ye n'u y'u réfléchi k'an ka don AES la anw de ye AES créé vraiment moi je suis de cœur avec eux mais olu y'a kɛ n'o ye hakilina baara ye mais mun fana kan ka kɛ anw bolo a kɛra anw minnu sɔnna ma a kɛra anw minnu tile la anw de fana ka kan cɛsiri k'a dɔn mɔgɔ kelen tɛ se ka foyi kɛ jamana ko tɛ mɔgɔ ko ye koyi jamana ko ye système dɔrɔn de ye n'an ɲɛ tugura ɲɛmɔgɔw kɔ ni hakilina ɲuman ye a bi ɲɛ mais n'an y'a kɛ ni hakilina jugu ye a bɛ kɛ anw bɛɛ de la vraiment ne b'a ɲini Burkina Mali Niger an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'u ye wagati de an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ foyi t'anw bolo n'anw ka jamanaw tɛ ni maa min bɛ kan fɛ a bɛ kan fɛ n'an ka jamana de n'i y'i bolo maga an ka jamana kɔnɔ kelen mɔgɔ la komi i y'i bolo maga an bɛɛ de la an kana ɲɔgɔn nabila mɔgɔ si ye quelle qu'en soit la situation an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ c'est ce que moi je peux dire à nous femmes et les jeunes du pays l'avenir nous réserve
beaucoup de surprises, mais l'avenir te se ka ɲanabɔ tant que n'an m'an jija an yɛrɛ ye, n'an ma baara kɛ an kolo la ka sɔn an ka ɲɛmɔgɔw ye ka da u la ka confiance d'u ma ɲɛmɔgɔw fana k'a dɔn minnu fana b'u bolo dugu ma olu fana dalen n'u la danaya ka gɛlɛn dɛ f'u k'a dɔn fana n bɛ ninnu de ka ci la n kan ka ci kɛ n yɛrɛ ni Ala cɛ parce que ko bɛɛ ye wagati ko de ko bɛɛ ye Ala ko de i mana kɛ cogo o cogo n'i bɛ se k'a ɲɛ a ɲɛ mais i kana tiɲɛ parce que ko bɛɛ n'a wagati de don n'an donna da kelen fɛ vraiment valeur bɛ don kow la n'an ye ɲɔgɔn minɛ an bɛ kɛ kelen ye mais n'an banna ɲɔgɔn na kogo bɛ pɛrɛn ni kogo pɛrɛnna bɛɛ bɛna ta fɔ intérêt individuel ça ne sert à rien il faut qu'on soit commun pas pour nous mais pour nos enfants an ka don da kelen fɛ an ka denmisɛnninw de kama bɛn ma fɛn fɛn dilan kɛlɛ t'o dilan wagati kow de don n'i bɛ cogo min na don min na Ala b'o masakɛw de bila u kunna mais an k'a ɲini Ala fɛ an ka ninnu dɛmɛ k'u dɛmɛ an t'u dɛmɛ n'u yɛrɛ ye dɛ an b'u dɛmɛ n'an yɛrɛ de n'i ye mun kɛ mɔgɔw ye o de bɛ sara ye n'i ye mun ta ni mɔgɔw ye o de bɛ sara ye an k'a dɔn Ala ko de ye ko bɛɛ ye an ka sɔn ko bɛɛ ma an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Ala bɛ jamakulu bɛnnen de fɛ ni jama y'i décider ka sɔn mun ma Ala barika don o la c'est ce que moi je peux dire à tous les membres de l'AS. Ayiwa n'u ye Binta Jalo mankan ye ka kɛ ni VND ko ale hukumu kɔnɔna ye an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn a ka cɛsiri ni a ka timinandiya la k'a yira a la sa k'a fɔ ko n'Ala sɔnna a ma an n'a na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛw la yaasa hakilinaba minnu bɛ a la a ka taabolo la maaw bɛ se ka olu fana faamuya cogo min faso ale jɔko ɲuman na jamanadenw olu miirinaw olu yiriwali hukumu kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min na ka lafiya sɔrɔ o ye an bɛɛ lajɛlen ka haminako ye wolomasiri taba minnu bɛ yen n'a bɛ f'olu ma ko bere rouge olu ka san 63 olu y'o ɲɛnajɛ kɛ san 63 in bɛ tali kɛ mun na maa fɔlɔ min y'i sigi ka bɔ ka fili ka jigin parachutiste fɛ an ka jamana kɔnɔ yan o kɛra septembre kalo tile 5 dɔ de la o san 63 o de tun bɛ ɲɛnajɛ tun bɛ yen min ye Kampala kɔnɔna na a bɛ fɔ Masako régiment de commando parachutiste wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa danga n'o o ye Keba ye ale tun bɛ a kɛnɛ kan min ye armée de terre ye o chef d'état-major danga n'o ye Tumani Kone ye o fana tun b'a kɛnɛ kan ka taa se commando paraw yɛrɛ ka régiment ɲɛmaa ma n'o ye lieutenant colonel Mahamadu Keita ye n'u ka maaw bɛɛ lajɛlen ka taa katikaw fana olu fana kun ka maaw fana bɛ a kɔnɔna na min ye u ka bolofara min bɛ kati olu fana tun b'a kɔnɔna na ko ka da i yɛrɛ la ka se ka se sɔrɔ o de olu ka kalekan ye n'o ye commando paraw ye ɲɛnajɛ in kɔni ye tali kɛ min na sa o ye maa caman y'i fili ka jigin para la a don awɔ n yɛrɛ ye n fari fila la nka anw ta kun ye k'an jɔ ko k'an jun ka jigin anw ye cible a tɛ yɔrɔnin kelen i ye fisɔn ye yɛlɛ la e bɛ fɛ ne ka taa don ninnu nɔfɛ cɛ i tɛ para ko dɔn fɔlɔ n'i taara yiribolo bɛ yen kogo bɛ yen i bɛrɛmataniw bɛ yen i bɛ taa daminɛ o la fɔ kana taa ko avion dɛ n'i taara ko avion hali sangaso sanfɛla para bɛ yen nka anw kɔni y'an jɔ kogo kan k'an tun ka jigin an jigincogo ɲɛna minnu jiginna avion fɛ an ye dɔw kunbɛn duguma ye dɔw taara kunbɛn yɔrɔ wɛrɛ o fana ka fiy'a ko la anw ye civil k'i cun ka bɔ kogo kan ka ti i sen fila cun ka jigin ka ɲɛ anw y'o kɛ baara in min ye Keba ye n'o ye Keba Sangare a ko k'a bɛ foli ni tanu ta ka ɲɛsin para commando bɛɛ lajɛlen ma an ka jamana kɔnɔ ko min ye cɛsiri ni timinandiya ye ka kɔn olu ɲɛ maakɔrɔ minnu tɛmɛna commando parachutiya la olu de y'u yɛrɛ di yaasa nin kɛnɛ ka se ka sigi o de la u ye bonyamasegi sɛbɛnw n'a bɛ fɔ ma ko attestation de reconnaissance u y'olu di maa caman ma a kɛnɛ kan ye lieutenant n'o o ye Mahamadu Keita ye ale min yɛrɛ ye jikɔrɔni para fɛn ye a ye jida ko caman sɛnɛ kan commando paraw ye waliyaba minnu kɛ an ka jamana kɔnɔ ka tɛmɛ u ye cɛsiri ni timinandiya minnu kɛ u ka maa belebeleba minnu tɛmɛna n'olu sera k'u jɔyɔrɔ fa wolomasiri tabaw ka gun kan fo kana se bi ma ko ye nisɔndiya de ye olu bolo sabula olu yɛrɛ bɛ armée de terre u b'o de hukumu kɔnɔna na a kana kɛ maaw ɲɛna k'olu ye damana maa ye dɛ olu yɛrɛ bɛ armée de terre de kɔnɔna na n'o ye AT ye o bolofara dɔ de ye olu ye nka olu bɛ baara o baara kɛ o ɲɛmaya bɛ o de fana bolo o la sa min ye Keba ye a ko ko u ye baara min kɛ san 60 in kɔnɔna na k'a baara ɲɛna kojugu ko dɔ kan ka fara kan ka kɛ ni maakɔrɔw olu hunankanw ye olu n'u ka laɲinikanw ye ko min ye nin ko in ye k'ale bɛ sɔnni sigi min kan
bɛn ni kelenya o k'o sinsin kan ale kɔnɔna na min ye cɛfɔ ni kan bɛɛ ye wolomasiri tabaw ka fanga u ka cɛsiri n'u ka timinanja o y'u ka sariyaw bonyani ye u k'u sinsin o kan u kana tulonkɛ o la fiyewu min ye baara kɛcogo ye entraînement ka taa min ye cɛsiriw la so minnu bɛ kɛ paraw ni fɛnw na maa o maa ni bɛ nin baara in na i k'i jija sabula k'u fɔra maa minnu kɔ olu ye baara min kɛ u k'u jija u sen ka se ka da olu sen da nɔ na yaasa wolomasiri tabaw olu bɛ se cogo min na ka fɛn sɔrɔ Isa Dia lieutenant ale fana tun bɛ nin kɛnɛ kan ale kɛlen don ka basikɛti o bolofara dɔ sigi sen kan u ye jɔnjɔn di ale fana ma k'a lakodɔn hali n'o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ kɔni ye bere vɛri ye bere rouge nin y'u kɔni u y'o kɛ ale ye sabula a ye baara min kɛ baara in ale ɲɛna kojugu o bɛ ala na farikolo ɲɛnajɛ ale kɛnɛ kan farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ hukumu kɔnɔna na sa an b'a yira o la k'a fɔ ko min ye an ka basikɛtikɛla denmisɛnninw ye olu kɔni kabi u taara fo k'u segi maa m'a f'u ma ko kelen u ye baaraba minnu kɛ nin waati laban in na a baaraw a ma dogo maa si la hukumu kɔnɔna na sa bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ k'u tanu fan bɛɛ lajɛlen fɛ kupu cɛw y'a ta cogo musow y'a ta musow yɛrɛ kɔni ka dɔw kɛra ɲɔgɔntɛ ɲɔgɔnmadaw ye Mali ale min se min sɔrɔ nin ye an ka cɛmanw olu ye Nigeria musomanw olu ye se sɔrɔ Nigeria de kan n'o ye cɛmanw ye sa olu kɔni olu ni dugu in yɛrɛ tɔgɔ ye di Kebaw ka dugu in tɔgɔ ye di Cameroun olu y'o de gosi jaa yɛrɛ kɔni minnu tɛ gosi an tɛ minnu na bɔlɔntan na olu de tun bɛ ɲɔgɔn na ja o nin ko in nin jara dɛ minisiri yɛrɛ a b'a kɛnɛ kan ye ko bi ko n'Ala sɔnna ma seli fana waati ko bɛɛ ka bɔ ko ka farikolo ɲɛnajɛkɛla ninnu ko ka u kunbɛn cogo la min na n'o o bɛ ɲɛ kosɛbɛ jamanakuntigi yɛrɛ ale yɛrɛ bataki kɛ k'u fo k'u waleɲuman dɔn compétition africaine hukumu kɔnɔna na sa an b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko min ye an ka ballontannaw ye Stade Malien ale tun taara Liberiakaw fɛ yen o Liberiako hukumu kɔnɔna na sa a yera k'a fɔ ko olu kɔni gosira ye 1-0 nka n'Ala sɔnna ma min ye stade ye ale kan ka kɔmasegi o labɛn yan joli b'ale se sɔrɔ yan Asiko de Kara ɲɛkɔrɔ 1-0 bi donna penalty la an b'a fɔ sa ko min ye denmisɛnninw ye olu fana n'Ala ye u kunnaja n'u sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la min ye ɲɛta ye o sabatili o bɛ sɔrɔ olu bolo kunungo fana min ye sibikaw fɛ ye coupe min bɛ yen n'o bɛ sigi sa o sa CAS tɔgɔ la o ko bɛɛ lajɛlen kun cɛra an b'a da o tulo ka sa k'a fɔ ko se kɔni o sɔrɔla AS Baki fɛ ale ni Manamba de tun bɛ ɲɔgɔn na an ye ja minnu sɔrɔ an ka olu fana filɛ. Allez, bana, allez, les salles, allez, la poudre vadi. Oh non. Alors, on a quand même dit, massa calon. Ballon. Alors, on a folie pas bien. Quel est taro, fuji taro. L'équipe nationale. Mankama mela, mankama boala. Bitai ngana minangana uka kene. Lui pina.
mɔgɔ si tɛna gagné mɔgɔ si tɛna perdu kosɛbɛ aa dɔw kuma jumɛn k'a bɛ se ka kubu ta an dalen don a la a dalen don a ka kubu la a daminɛ premier match fo ka na se ta n dalen don a ka kubu la wa a y'a Voilà, Kasimu ni ka nin diyara ne ye ko k'u yɛrɛ sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛn ye bɛn fɔlɔ fɔlɔ di Manden n'i ka bɛn in n'an fɛ Manden yan ni nana nin sira nin fɛ a ka ca Ala fɛ bɛn ba sabati parce que commune dugu bɛɛ mɔgɔ ban na équipe kelen min kɛ i bɛ taa sɔrɔ dugu 22 na dɔn denmisɛnnin dɔ b'a bɛɛ bon ni hakilina sɔrɔli min fɛ ka ni sigi sen kan vraiment Salaba bɛ n'a ka mɔgɔ ne bɛ fo ka daminɛ sigi bɛn fɔ Kure Male denmisɛnnin bɔnta fɛn fɛn bɛ kɛ ne karo kan i b'an wele n ba taa n ma baro kɛ ɲɔgɔn fɛ donc tiɲɛ yɛrɛ la nin kɛra nin diyara n ye a bɛnni ma a k'i jija ni ɲɔgɔnna fɛ. ne a bɛ fɔ de ko ni ɲagalibagatɔ bila tasuma latigɛ la n'a ɲɛji ma sa dabi b'a sabati hakili la baara in daminɛni ni hakilina min ye a tora minɛn kɔnɔ parce que ɲɛnajɛ d'abord a bɛ denmisɛnnin tin don ɲɔgɔn na a b'u kolosi ɲɔgɔn na a bɛ sigida ja a dabolo de kama nin ye kuku in tako sabanan ye CAS ka kuku hakili la kuku in daminɛna don min na et kuku 12 de tun bɛ kuku kɔnɔna na nka tɔ dama 2 ma bi aw y'a ye ballon tan na hukumu kɔnɔna na kɛlɛ ma bɔ a la woyo ma bɔ a la vraiment bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don dɔ faralen nisɔndiya kan pourquoi parce que pour san wɛrɛ ni Ala y'an si jɔ k'o kɔnɔ o ballon in bɛ taa kɛnɛ mun kan nin k'a b'a sɔrɔ a labɛnnen don CAS donc an b'a fɔ ko tari tari a ɲini Ala fɛ Ala ka an n'aw bɛɛ si jɔ ka se vraiment kɔnɔ an bɛ CAS fo dan tɛ foli min na ka an ka commune den bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la la jeunesse ani commission d'organisation an b'u fo. mɔgɔ si tɛna gagné mɔgɔ si tɛna perdu kosɛbɛ kasi ne kalasakaw fo ka kalasa dugu fo ka sigi maire fo ka sigi préfet fo ka dugu n'a ka conseil bɛɛ fo ka commission d'organisation n'o ye nin ko in kɛ n'o sigila n'o ye kalasa jeunesse n'o sigi jeunesse bɛɛ fo ne ɲagaminen don ne content don parce que i ye jama bɔ nin bon an tɛ projet in na foyi kama bɛn ni gɛlɛya ni fara ɲɔgɔn kan an ka dɛmɛ ka se jamana ma mun bɛ se ka jamanadenw wasa nisɔndiya et k'u sankɔrɔta bon farikolo ɲɛnajɛ b'a la o farikolo ɲɛnajɛ ninnu dabɔlen bɛɛ de kama denmisɛnninw b'a kan mɔgɔkɔrɔbaw b'a lajɛ musolamɔgɔw b'a lajɛ jamana bɛ ɲagali jamanadenw bɛ ɲagali an y'an kun vraiment ka jɛn u ka ɲɔgɔn fɔ u ka bila ɲɔgɔn cɛ u ka kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka taa ɲɔgɔn fɛ a ka bɔ u kama vraiment bi a kɛra wasa ye ne yɛrɛ content na a b'an bila ka vraiment ka jeunesse bɔ hali parce que jeunesse dɛmɛ ni dɛmɛ yɔrɔ yɔrɔ vraiment dɛmɛ ka nɔgɔ ayiwa nin tun ye kunun sibikaw olu fɛ ye baara mun kɛra sa n'o ye AS Baki ale ka se ale kɔni ye se sɔrɔ Manamba kan Manamba o ye kulu belebeleba min bɛ kalasakaw olu fɛ yen n'Ala sɔnna ma ta ko naaninan ko yan'o cɛ bɛɛ lajɛlen y'a mɛn k'a fɔ ko ballontan terrain in kɔni ale bɛna dilan ka ɲɛ kosɛbɛ nɛgɛsoboli min ye Côte d'Ivoire Tour du Côte d'Ivoire tako 30nan o bɛ sen na boli kun fɔlɔ min kɔni kɛra sa ka bɔ San Sandra ka taa San Pedro n'o ye kilomɛtiri 120 ye Mali nɛgɛsobolilaw olu kɔni sera ka jɔyɔrɔ ɲɛnɛma sɔrɔ o ko la min ye Cɛmɔgɔ Jamutene ye ale kɛra sabanan ye o tako fɔlɔ in na Camerounikaw ka chauffeur ale de kɔni o kun kɛra filanan ye ka Burkinabé olu ka Orawande k'o da o kan n'o ye Moyila ye an ka nɛgɛsobolila belebeleba fila kɔni si tɛ a kɛnɛ kan n'o ye Jalo ye ale ni Sanogo olu kɔni ma taa
Tour de Côte d'Ivoire la a tora ko sifinw olu ka taa o de hukumu kɔnɔna sa an ka sifinw fana olu fana ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ minnu bɛ n'olu si ka dɔgɔ kosɛbɛ Mali kɔni ale kɛra fɔlɔ ye o la nin ye ko ɲɛbila ye fɔlɔ n'Ala sɔnna a ma Tour de Côte d'Ivoire ale kɔni bɛ to sen na Amara an bɛ te fan fɛ ka misali dɔ yira maaw la misali min n'o ye denmisɛnnin ye na ale bɛ baara kɛ bi n'o ye Bill ye Bill ale kɔni bɛ ka min kɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ u ka sigida la min ye ka dingɛw bɔ ka fosow bɔ ji bɛ se ka tɛmɛ cogo min na i ɲɛ bɛ ni machine min na nin ye a yɛrɛ ta ye a n'a minɛn wɛrɛw fana b'a bolo yaasa min ye dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min ji o kɔlɔlɔ bɛ se ka dɔgɔya cogo min ale kɔni kɛlen don ka nin wulikajɔ kɛ a ka kin kɔnɔna na fisabililayi baara bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min na k'a ye ani dugudenw olu bɛnnen don a ko la a kɛlen don k'a ka jɛkulu sigi min ye ka se ka dingɛw bɔ ka kɔw bɔ ka siraw bɔ mɔgɔ i yɛrɛ ɲɛ b'a la sangaso min jɔlen filɛ nin ye normalement ni sangasotigi ale kɔni tun b'an ka sɔn nin ka jɔ nka nin ye Bill yɛrɛ ye ale yɛrɛ de filɛ nin ye Orozi na donc an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a ka cɛsiri la sisan an bɛ taa kebaw fɛ yen Kita an ka magazine bilama o bɛ safinɛ dilan kan Modibo Dunbiya ale dɔnnen don Kita kosɛbɛ safinɛ dilan na an b'ale fana ka magazine o yira la safinɛ bɛ dilan cogo min bɛɛ bɛ se k'a faamuya cogo min na. Ni dugu jɛra n'i b'i ka safinɛ dilan i bɛ ale tulu ta n'o ye tournesol tulu ye safinɛ de tɔgɔ ko BCA tournesol tulu i b'o ta sisan litiri 10 n'i ye litiri 10 ta maintenant i bɛ gomi jɛman bɔ ni da bɛn bɛ da kaɲa i b'o ta k'o kɛ minɛn in kɔnɔ aw y'o minɛn ye sisan mana tasa kɔnɔ i b'o fana ta gomi biriya na o ɲɔgɔnna wɛrɛ ta gomi biriya na aw yɔrɔ faamu maintenant ni bɔra na an bɛ se jalan ninnu si ma fɔlɔ i bɛna farini mugu la sisan i bɛ farini mugu bɔ ni tilancɛ ta bɔ ni min ye 1 carré o tilancɛ farini mugu i b'o ta maintenant omo k'a da 3 ma fo ka se 5 ma i bɛ se k'o k'a la bon parfum tɛ verre ɲɛ 1 mais n'a ka di ye parfum bɛ feere sugu kɔnɔ 80 kɛmɛ o kɛmɛ i bɛ se k'o bouteille 2 san mais parfum non alcoolisé an b'o de utiliser en général parfum fɛn fɛn ni alcool b'a la an t'o fɛ parfum non alcoolisé i bɛ se k'o bouteille ɲɛ 2 san mais comme parfum b'an yɛrɛ bolo an bɛ bouteille verre ɲɛ 1 k'a la bon situlu ko tɛ wajibi n'a ka di i bɛ situlu litiri 1 k'a la a yɛlɛlen n'i ye situlu yɛlɛ i bɛ litiri 1 k'a la ou bien 2 mais an kana situlu kɛ nin na sinon situlu b'an bolo donc o y'an ka baara cogoya ye quoi donc an bɛ se ka fɛn min fɔ grosso modo savon BCA kan o ye nin ye ni ɲininkali bɛ yen ou bien an bɛ diya aw ye de ni ɲininkali bɛ yen mais e tournesol ni min fɔ min bɛ feere la gardi fɔlɔ fɛn Ose fara no te kelele. Ose ne fende. Abe yo. Ale fana kese de kala. Ale kese de do. A kese de do. Ale sogo ka gere on ko fantan ka do. Ya fo. Abe fere de, c'est très cher. Abe ye kita mara fan bela sisan. Abe Mali fan de tournesol. Abe Sénégal. Sinon abe ye si jamani kan, abe ye Brésil. Abe El Sanfela la Kasano. Ma an donna la kosa ina de ala izini min be an bon olu ye indien de yo voilà an yin ga wala de ah c'est bon afuma dabla bon an be savon BCA de amana se BCA ma an ye palmisi ba no e bana fraye sita an be don BCA de kono BCA safna a tulu de tɔgɔ ko tournesol tournesol y'a tubabu kanama ye mais maninka ko a ma ko tileba segu fan fɛ olu ko a ma ko tile tana bɛɛ ka tɔgɔ de sɛnɛfɛn de don a bɛ sɛnɛ an ka jamana in kan n'a ale bɛ feere a bɛ ko don tile la ale tɛ tile fɛ o de kosɔn maninkaw k'a ma ko tileba donc to kana ba wele ko tournesol ale tulu fantan tɛ se k'a tulu dun mais an b'a kan min kɛ safinɛ ye ça c'est non parfumé o tɛ dun an b'a safinɛlama da tulu in bɛ sɔrɔ Kita da a bɛ bɔ Kita de an bɛ Kita min kɔnɔ dɛ tulu in bɛ bɔ yan an mana ale de savon na
an b'a safunɛ de la an b'a safunɛ dilan mais n'i b'a dilan i kan ka fɛn mun k'a la an b'o de ɲɛfɔ d'abord i bɛ sɛgɛ kilo 2 ta k'a kɛ manabara kɔnɔ k'o ji litiri 11 k'a kan a kɛra peinture so ye a kɛra muso ka boli so ye o i bɛ ji litiri 11 k'a kan sɛgɛ kilo 2 ji litiri 11 k'a daji kɛ si a bɛ si de n'a sera a bɛ se ka heure 12 kɛ a bɛ heure 24 kɛ heure 48 heure 72 a bɛ tile 3 kɛ ji la a tɛ tiɲɛ surtout an bɛ samiya yɛrɛ de la a dɔw bɛ se tile 4 ma sɛgɛ dajilen a bɛ ji la bon n'a y'o kɛ sisan dugu jɛra an b'an ka safunɛ dilan an ka sɛgɛ dajira ka ban an bɛ tulu litiri 10 ta mais n'a ka di ye i bɛ situlu 2 fara kan situlu yelen o 2 fara kan n'a ka di ye i bɛ situlu 1 fara kan mais situlu ko tɛ wajibi ye an mana dilan sisan an tɛ situlu k'a la an bɛ tulu litiri 10 ta n'an bɔr'o la an b'o kɛ minɛn kɔnɔ manabara kɔnɔ o bɛ suma n'o litiri 10 sumana i bɛ gomme de ta sisan gomme jɛman musow ko min yɛrɛ ma ko gomme i b'o bɔ ni ɲɛ kelen maa tɛ fa an b'a fɔ ko dakaɲa i b'o ko dala i b'o bɔ ni ɲɛ kelen de ta sisan dala la bɔ ni ɲɛ ye 1 carré i b'o ta gomme jɛman na i b'o ɲɔgɔnna wɛrɛ ta gomme ɲagama la n'o ye gomme brillant i b'o ta o la i b'o kɛ mana tasa in kɔnɔ mana tasa nani mana tasa in k'a yira o la i bɛ mana tasa ta kɔnɔ i b'a kɛ mana tasa kɔnɔ ni gomme bɔlini ta kɔnɔ bɔlini 2 bɛɛ ta kɔnɔ voilà bɔlini tɔ 1 fana ta kɔnɔ nin ye bɔlini ye an mago bɛ bɔlini min na nin dɔ i bɛ nin da bɛɛ a tɛ fa an ko k'a da ka ɲa i bɛ da nin hakɛ la a tɛ fa k'a kun jɔ i b'o ta gomme jɛman na i b'o ta ɲagama la maintenant i bɛ farine mugu tilancɛ de ta farine mugu tilancɛ o tuma i ye nin kɛ minɛn kɔnɔ i ye nin gomme nin fana kɛ minɛn kɔnɔ i bɛ farine mugu fara o kan sisan bon an bɛ kɔgɔ mugu sumani nin kuyɛrini ye manama in i b'i wajibiyalen de kɛ manama in de ɲini i bɛ manama in tilancɛ de ta kɔgɔ mugu la i b'o fara gomme 2 in kan omo madar 5 ta pour que tulu in bɔ yɔrɔ an t'a bila i bɛ si k'o den 3 ta la nin ye 5 ta ye ou bien i bɛ den 5 k'a la k'a ta 5 ma ka na 7 4 5 7 i bɛ si k'o k'a la a y'o yɔrɔ faamu n'i y'o k'a la sisan n'i y'o k'a la sisan farine filɛ nin an sera farine ma an bɛ moitié bol sɛbɛn bɔlini tɛ fa farine na an bɛ farine ka kɔlɔni kan moitié bol fitinin an b'o tilancɛ de ta sisan o y'a tilancɛ an y'o yira o la o de bɛ ta bon n'an sera omo ma de 3 à 5 de 3 à 5 i bɛ si k'o ta omo la 5 ta la bon parfum bɛ k'a la parfum ye teni vert ɲɛ kelen vert à thé o fana bɛ ta parfum na vert à thé bon situlu tɛ wajibi ye n'a ka di ye i bɛ situlu 2 k'a la n'a ka di ye i bɛ 1 k'a la de 1 à 2 de 1 à 2 i b'o situlu k'a la i bɛ si k'o k'a la mais situlu tɛ wajibi ye dɛ parce que an mana min dilan sisan an kan ka situlu k'a la donc fɛn minnu bɛ kɛ bɛsɛya la n bɛ segin a kan n b'a aw k'a yɔrɔ faamu i bɛ se kilo 2 ta. ayiwa nin ye kitakaw ka moribo dunga ye
Moro Doumbia ale be maaw dege safinɛ dilan na musow formateur ba don kita kɔnɔna na maa caman b'a dɔn sabula baara in a mɛnna la kosɛbɛ a fɔ a ye muso caman fana dege nin baara in kɛcogo la n'ala sɔnna a ma an n'a na fɛrɛ ka se ka baara kɛ baara min na maaw bɛna na ale yɛrɛ bugunatigɛ dɔn a ka baara in kɛcogo a n'a nacogo k'olu bɛɛ lajɛlen dɔn nin bɛ dan sigi bi tilegan in nata la n'ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 ni ala y'an si jɔ k'o kɔnɔ kibaruya wɛrɛw bɛ yen an na olu di aw ma ka kɛ ni jamana yɛrɛ k'o kɛcogo ye Amara Nuhu Keyita kun bɛ yan ka taa se Keba Jalo ma a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18.